Iran, Chine ale ni Pays-Bas o lasigiden kuraw nana bisimila an ka furancɛla fanga ɲɛmaa General ye Assimi Goïta ale fɛ a ka jabalaba la Kuluba palais kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni fɛn min kɔni tɛgɛdi ɲɔgɔn ma sera ni jamana ninnu u ni Mali o ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛna an da don mun kɔnɔ kuma na k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. An bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ Kayi dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ yen ni o ye u ka kɛnɛyaso ni an ko a ma ko hôpital Fuseni Dawo ka yira k'a fɔ ko yen cakɛlaw ni o ye a kɛnɛya tigilamaw ye ni o ye dɔgɔtɔrɔw ye olu kɔni ye baara bila kunkurunin ka u boloda ka sababuya kɛ sariyaw ye ni u ko ma ko ye baara siraw ye minnu ni o tɛgɛ kɛ jɛlenya ale ni kilennenya o kɔnɔna na ko u tɛna sɔn o ma ale ni u ye laɲini kɛ ko ka dɔ fara u ka baaraw kɔni kɛcogoya ɲumanw o tasiraw olu fɛ. An bɛna da don olu fɛnɛ kɔnɔ kuma na ko walawala k'o da aw tulo kan. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ ka kɛɲɛ ni wulikajɔ ye ka taa an ka tasira kuraw olu nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ belebele ni ka o bila sen kan ka fɛn min kɔni dɔgɔkun min ni o talen don ka o kalifa bɔlɔlɔsira o ko ɲɛnabɔli bunakun kan o tako sabanan baaraw ni olu n'u bɛna don o ko kɔni bɛ sen kan. An bɛna da don mun kɔnɔ kumaw la k'o da aw tulo kan ka bi kibaruya ni ka olu kuncɛ an n'an da don baara la mun bilala sen kan an ka jamana ɲɛmaaw fɛ walasa fɛn min kɔni ye jamana musakakow ye olu ka kɛ jɛlenya ale ni kilennenya kɔnɔna na an ka baara yɔrɔ siraw olu kɔni kan ni o ye jamana ka cakɛdaw ye ninnu de bɛ an bolokɔrɔ aw ye aw dan kasi. Bi ye araba ye ni o bɛ bɛn janvier kalo tile 7 san 2026 an ka Kuluba masakɛso la kununko an ka furancɛla fanga ɲɛmaa General Assimi Goïta ale ye jamana 3 lasigidenw ni ka olu bisimila ni u ka yamaruya sɛbɛn ye k'a to an ka jamana kɔnɔna na ni o jamana 3 bɛ tali kɛ Iran lasigiden fo ka taa se Chine lasigiden ale ni Pays-Bas o lasigiden o ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yira k'a fɔ ko o bɛ tali kɛ san kura min jɔlen filɛ o baarakuraw ko tali bunakun kan ni o bɛ kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔn ma o sira o kan. O hukumu kɔnɔna na Irankaw ka lasigiden n'ale tɔgɔ ko Mahamudu Kani Zuyabada ale kɔni kuma ni ka o dayɛlɛ ni ale ye hakilina ta ka o fɔ ko olu ka tɛgɛdi ɲɔgɔn ma ale ni baara kɔni tasira ko o bɛna boli sira 3 o de kan ni o dɔw bɛ tali kɛ kɛnɛya o sabatili la fo ka taa se sɛnɛ o fɛnɛ ko ɲɛnabɔli bunakun kan ale ni banbagaci kɛlɛ min bɛ jamana kɔnɔna na nin wagati in na ka se ka dansigi kɛ o la cogoya min na o kɔfɛ fɛn min kɔni ye chinois olu ka lasigiden ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ale tɔgɔ ko Li Xiang ale kɔni fɛnɛ ɲɛfɔli kɛ a ka kuma kɔnɔna na min na ni ale y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ belebele ko o na kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na Mali ale ni Chine o ni ɲɔgɔn cɛ ko o sira o na boli fɛn min kɔni an ka kuranko o kan o bunakun na o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni fɛn min kɔni Pays-Bas fɛnɛ ka lasigiden n'ale tɔgɔ Eric de Pfister ale kɔni fɛnɛ ɲɛfɔli kɛ a ka kuma kan ni a ye a ka yamaruya sɛbɛn ni ka o yira an ka furancɛla fanga ɲɛmaa na min na ni a y'a yira k'a fɔ ko hakilina tɛ fila ye ko kelen dɔrɔn don ka se ka kura ni ka o kɛ kumaɲɔgɔnya ale ni ɲɛtaga kuntagalajan fo ka taa se adamadenya taabolo ɲuman o baaraw olu tacogo ɲuman olu kan ninnu sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔna na ka o walawala k'o da aw tulo kan ka kɛɲɛ ni o kunnafoni. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Kayikaw olu fɛ yen nɔ u ka kɛnɛyasoba min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko hôpital Fuseni Dawo o kɔnɔna na ka yira k'a fɔ kabini tɛnɛndon o baara yɔrɔ maaw ni o ye a dɔgɔtɔrɔ jolenw ye olu kɔni kɛn bɛ ka baara bilasira ni ka o boloda ka kɛɲɛ ni fɛn min kɔni hakilina kɛrɛnkɛrɛnw ye mun bɔra u ka fɛn min kɔni ye dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaaw yɔrɔ la ni u y'a yira baarakɛlaw ka sira fɛ k'a fɔ ko o ye ko ye min ni a tɛ taa olu kɔni jimi sira fɛ ni u ko ko o baara sira ninnu ni o hakilina ninnu ko ni o sariya ninnu olu talen tɛ jɛlenya ale ni kilennenya o kɔnɔna na ale ni baara tagasiraw olu la o kama u ko ko u bɛ laɲini kɛ laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni olu ka baaraw olu bɛ ka kɛ cogoya min na sara min ni o bɛ bɔ o la ni o ye u ka baaraw kɛcogoya ni olu ka condition de travail ko ka fara ka kura ale ni ɲɛda kura ni ka o di olu ma k'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni o baara bilako min bɛ sen na kabini tɛnɛndon fo ka na se bi ma k'a yira k'a fɔ ko o kɛra sababu ye ni ka gɛlɛya belebeleba don banaw olu furakɛli la dugudenw ka banaw furakɛli la dɔgɔtɔrɔsoba in ale kɔni ko kɔnɔna na o sɔrɔla o kunnafoniya la k'o walawala k'o da o bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ wulikajɔ belebeleba k'a fɔ ko o bilalen bɛ sen ka san 2025 o kuncɛli ko baaraw la ni o dɔw bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye sigi tako sabanan na min bɛ tali kɛ an ka bɔlɔlɔsiraw olu ko ɲɛnabɔli bunakun ka dɔgɔkun kelen min talen don ni ka a kɛrɛnkɛrɛn o ko kama ka yira k'a fɔ ko o baaraw bɛna ta ni ka a kɛ san 2026 janvier kalo tile 29 ka taa bila a tile 31 o nataw la an ka minisiri min n'ale tɔgɔ ko Alihamudu Haga ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ min na ni
a yira k'a fɔ ko ɲinan ta sigi ko sɔni bɛna sigi min kan ko o de bɛ tali kɛ bɔlɔlɔsira u ka ɲɛdakuraw olu kan ni an ko o ma ko intelligence artificielle la ni o bɛ kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye an ka jamana tasiraw ni a baarasiraw ye olu ka se ka bila sen kan ni mun bɛ taa bɔlɔlɔ ko o nasiraw olu fɛ walasa fɛn min kɔni ye o baarasira dɔ ka kɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya tasira dɔ ye jamana kɔnɔna na ale ni caman o bɛ se ka ta ka bɔ yuruguyurugu kɛlɛ o la cogoya min na kunnafoniya kuncɛ la k'a fɔ ko nin ye wulikajɔba ye min taara an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka kɛ ni dalakɛɲɛlen ni ale ni baara yiriwasira ye ka ɲɛsin fɛn min kɔni ye an ka maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ baara kɛ an ka jamana ka cakɛdaw la ka baara dege ni ka o kɛ u kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka minisɛri min bɛ yen nɔ ni an ka minisirisow ni o ka baara bɛnnen don baarakow ɲɛnabɔli ko bunako kan k'a fɔ ko o baaraw kɔni olu nun donna kunun ka baaradege kɛ u kunna ni nin ye a tako filanan ye ni o baaradege bɛ tali kɛ wulikajɔ belebeleba la walasa jamana ka musaka ko olu ko ka se ka sigi sen kan cogoya min na walasa fɛn min kɔni ye wulikajɔ belebeleba ye o ka kɛ musaka minnu ni olu kan ka kɛ jamanajɔ o nasiraw fɛ o baaraw bɛ ka kɛ u kɛcogo la nafolo ninnu olu ka taa u ta yɔrɔw la o b'a to fɛn min kɔni jamana ka sɔrɔ da kɛrɛnkɛrɛnnenw olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na jamana ka cakɛdaw la baaraw olu ka kɛ u kɛcogo la o ka se ka yiriwa. Ni bɛ da sigi aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV Jabaranin sanfɛ k'a fɔ ko ka aw sɔgɔlen to an na ko aw tɛna fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko ka kɛ ni an ka kunnafoni diso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ko Ala ka su hɛrɛ ni ka o di an ma an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wasalamu.